In order to make America Ta k'a bɛna kan bɔ Ameriki jamanatigisigi kalata cɛbɔya la san 2024. A ye nin laseli kɛ ka to Mar-a-Lago, Palm Beach la, Floride mara kɔnɔ. 3. Ameriki jamana ka sankolo sɛgɛsɛgɛli cakɛda NASA ka sanfɛ pankuluba wulila bi araba sɔgɔma. Nin pankulu in bɛna taa kunɲɔgɔn 3 de kɛ kalo sanfɛ. Back to the moon. Fully engaged. Ameriki jamana ka ciladen min sigilen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli kama, John Kerry, y'a lase bi araba sɔgɔma ko Ameriki jamana labɛnnen don kumaɲɔgɔnyaw la ani Chine jamana cɛ, min laseliw kɛra duniya keleya tɔnba Nations Unies ka lajɛrɛba COP 27 o senfɛ Pekin. Ameriki jamanatigi Joe Biden bɔra Indonésie gunkana la Bali bi araba sɔgɔma, u ka lajɛrɛba COP 20 o kɛnɛ kan. Kore woroduguyanfan ani Ameriki jamana finitigiw ye u ka quartier général wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ kɔrɔ la kan Umfare, kilomɛtiri 65 de bɛ ani u ka sigiyɔrɔ kura Pyeongtaek ni ɲɔgɔn cɛ.